بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام ورحمة الله. أمبالتنو كالا ولي مندو بركة داي. أيوة. كهيروكا. ما إنما من ندم. ما بي أمبا أمم ولا لابش سجل انتوفنا يبقى جورا سابا تشبا تاندو نمبا بقيالا بقيا يردو بي نوقتي دوسرا باش كومون لامغا كومو با نرافا بيتو قبرو سينا بتابو كل دوغا ابو دنك رافا شو منا ناكورا من نابلا بودو no dona to abiso kan daka tuma ko ka laje ai wannan ko ngomin ko tay ambulo de on tay andai ala kira ko sallallahu alaihi wasallam man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi وذلك أضعف الإيمان. وذلك دوبا يلا هو ذاك دوتا يتلام فراكا رواية وتشوكوسا ودي اللي بني ألفا كون مين كوي مين تبين شغالة كي كاير ما نبص كاير ما نيبلوي نمسؤول كاير ما نينه نمسؤول كاير ما نيدسكوي ما ندسكوا كونيا كفاين ماندية كلا ندير السلام عليكم تسرى سبايا أتبع ni o komisariya ngwele amba folo ye adabla li bolu de bolu to nga waju dikela silame bebera ka kaburu fo ma nga doka o silame rabbe angi royo yala rabbala ni bore ni tu mustafa antara nyoy antara nyoro ni tara fo ite fara ko de jole baka yalla gro odma so jole rabe munenyi nema don din misha kono matna so ngado kono fo ni saudu na kono esake foni saudu na kono foni saudu na kono o to bango nya biru la ka fo bon hoya kaburu don ci ala sa ni to folo kaburu don saba de kumya kaburu don saba de kumya nya la kaburu noy o yebele bele aya soro korole alhamdulillah dunu metay alhamdulillah kaburu kora inda de korole imashi flemin dala maison de haji be yoro mi yoro de way qablu dundi duk yebo wa qablu dun folo yi ñalla tabi ñalla taw krefe kire kiyo tadile mu may aya soro ka sura su to be ko man mag may anyo ye no sura se min ku sara opto don yoro jume o be do adama mana don klebi en fambe dabba en fe koro piye kun jolem be surasu de kumbe doin surasu kaburu de kumbe surasu ni sara ye chrétien saw ya façon o ku ye chrétien ka kaburu ye kumbe doin enfin o bien surasu tay an nya la kaburu bilil bay o ko yon fambe chrétien tabe aso kaburu wala min fara no o bon ko tay ni to min gon sara o bini shudoyi sani o kani bokata mi wal man min sara no yesu ga ni sawo ni be kele jana sara ni sara do tani shuye ka tu doyin salama ko de doyin salama do ro ko yin ta ko kabru don chara sara ni jama be ka chaya sa da be ka da okay wajibi do ina na chumi ni mabawma etisiga bantali ma bon ni sara sa kira sallallahu alaihi wasallam ay min ga sahaba la ku shudo chola ifina ga jeno ka kila ni fa ko kadi ni ba fe ka bunya ha fara kurun ko ra kaburla o banango ibina wala min ka simansa ka marburu san ka karosa o dislamo o ga duwa ko hina sa shuma on nafaka ba ka di so indo ya ba munyaye do rebe no fa bana watimi o men yira ke goro kana mana fa ka burudla no ya dla mana ni sanglente ni ya wele kana do mo ko fa ka buru be wajma ta do ya yana ya dla
minnu tabadila olu ta yɔrɔ dɔn e min y'i ta dilen to yɔrɔ dɔn a dilanni ma fɛn ye da dilanni mun ma foyi ye i ye wari min bɔ taa i kun k'o di yatimɛdenw ma olu k'o dun o de da kun ka di i la i ka taa nin kɛ i bɛ su fana tɔɔrɔ n'a ye e m'a ye sabu ma kaburu bɛ kuma i ye ne kɔkana mun de bɛ k'o ɲɛgɛn ka buusi mɛn n'a kan n kɔnɔna o ye tasuma ye n kɔnɔna ye ntumuw siyɔrɔ ye zaburu kuma ne bɛ ka nin fɔ o tuma an b'a ɲini asilamuw fɛ o ye baara minnu ye an ka nin baara dabila masa an tɛ se k'a dabila dɛ masakɛw de bɛ se k'a kɛ n'u ye sisan fɔlɔ misiri caman taara fɔlɔ kabini an ka fɔlɔ moriw kun na fɔlɔ moriw y'a fɔ a kɛ bon masakɛw yɛrɛ kun y'a fɔ o mana misiri min ta olu a tiɲɛbaga ye olu de ye an ka kaburu don na bi minnu dilannen bɛ an kɔni tɛ se ka taa a kari ni n'a ye masakɛw yɛrɛ jɛ sisan u ka ɲɔgɔn wele k'a fɔ ɲɔgɔn ye ni minnu kɛlen filɛ nin silamɛw ko nin tɛ bɛn u ma n'a sɔrɔ i ka su ye kerecɛn su ye i bɛ se k'o k'a la ni silamɛw kɔni ka su dɔn n'a kɛ ta o don an ye o pɔyin nana pɔyin filanan o ye Diko ye min fɔ a ko samiya bɛ ka surunya i m'a ye ala ni ala kuta bɛ ka kɛ yɔrɔ dɔ la ala bɛ sanji bali ka na ala kuta ala kuta n'i bɔra Diko ko n'i bɔra Bamakɔ bɔlɔn kɔnɔ bi sufɛ denmisɛnnin san 13 14 15 olu de jɔlen bɛ bɔlɔn fɛ o ni fini sudɔnbali o tɛ foyi kama ala kuta kɔ o tuma o ka misiri ta an m'a fɔ musokɔrɔbaw min b'i ma o b'i ma o b'i ni ala cɛ i ka so b'i bolo nka denmisɛnnin ci ninnu ka na a denmisɛnnin ninnu y'an ka sini ɲɛsigi a musoman n'a cɛman ka t'olu dɔn ka tiɲɛni kɛ misiri ka ta o la n'an yɛrɛ y'an lamaga sisan ala b'a dɔn ko nin ninnu bɛ n ka baara kan ka kɛ a bɛ ji su an kan sisan o ko de la n ka cɛw de fɔra o ɲɛ de bɛ ɲin'a la a sabanan o ye an ka babili kɔrɔ sɔnni minnu bɛ ka kɛ sɔnni min bɛ ka kɛ yala an kumana a kan yan an y'a ɲɛfɔ laadakɔrɔ jotigi b'a ka jo dogo de a bɛ taa sɔn dogo la laadakɔrɔ mori b'i dogo de i bɛ ala wele dogo la dugutilaw fɛ nka ka i don kɛnɛ kan i kɛra jotigi ye o i kɛra mori ye o n'i y'o fɛn fɛn kɛ e ye sitana ka baarakɛla de ye i tɛ ala wele bon o ma an tɔɔrɔ bagan minnu bɛ taa faga sa ka mɔgɔw tɛmɛ sira kasa bonya sa fɔlɔ babili kɔrɔ in anw yɛrɛ kun bɛ taa yen an bɛ taa an sigi an b'an ka wuridiw kɛ yen i b'i ka seriw kɛ yen i b'i ka taa ni kitabu ye ka kalan i b'i ka dagaliw kalan yen bi kabini mana surunya jeli toli kasa de b'i kunbɛ fɔlɔ i yɛrɛ mana se i tɛmɛcogo b'i kamana guwa sɛsi ni sɛsu ni a su yɛrɛ tɛ n'a faga du bɛ taa n'o ye si ninnu bɛ bila yen saga jeli misi jeli ala man kisira an filɛ nin wagati min na denmisɛnnin dɔw bɛ tunun hali adamaden jeli b'a la saraka bɔ sanbɔ an filɛ ka don wagati min na sisan n'o ye élection ko ye min b'i gagné ni dɔ y'a f'i ye ni jo sɔnna dɔ y'a diɲɛdala dɔ ye kuma dɔ f'i ye i bɛ nin saraka bɔ o yɛrɛ b'o ta ka taa a bɛ mɔgɔw tɛmɛtɔ fila sɔrɔ a bɛ sɛfan dɔ fila ɲɛfɛ bolo k'o ci k'i kɔfilɛ ni mɔgɔw la a bɛ tila ka dɔ fila a kɔfɛ ko n'i y'o kɛ i bɛ gagné ala de b'i gagné wa sɛfan de b'i gagné. kuma kɛra nin de kan misiri de bɛna ta an y'a fɔ n ko anw yɛrɛ y'an ka misiri fɔ yɛrɛ n'u sɔnna anw ma anw b'o kɛ o ye jumɛn ye anw ko denmisɛnw b'anw bolo o labɛnnen bɛ n'a ye gɛɲɛ san ka d'u ma babili kɔrɔ bɛ nettoyer sisan mana fɛn min kun sitɔ ye ni gɛɲɛ kɛra k'i dasi siɲɛ kelen siɲɛ fila babili kɔrɔ bɛ nettoyer i b'a bila wa n'i dun bɛ ala kuta kan k'a kɛ denmisɛn ninnu b'i ti foyi tɛ k'u la foyi t'u sɔrɔ an b'u labɛn cogo min b'i ti foyi t'u sɔrɔ foyi tɛ denmisɛn ninnu sɔrɔ e kɔni na kɛnɛ bila komi kɔni yamaru dira masakɛw ye basa n'u yɛrɛ bɛ misiri min ta silamɛw kɔni fɛla fɔ o don ala sago an sagoya b'a la alima bɛrɛ sababu ma ɲɔgɔn ye kun ye nin de ye bi nin dun c'est très très important
Zanga hera ben nun tanganna ni ma ya laka haka tanga hera de bala aywa stanza amma wala da minga anga wala da ambe tiɲɛ ko de kan masa dongo an ye kuma dɔ daminɛ ka sɔrɔ ma laban lɛri sera ka sɔrɔ a ma laban an bɛna a bɛɛ ye tiɲɛ ko kelen ye an bɛna o de ta a don an ye duwawu dɔ daminɛ an tun bɛ ka duwawu in fɔ o ye duwawu jumɛn ye allahumma ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha wa lam yu'akhidh bil jarira wa lam yahtik as-sitra ya azim al-afwi ya hasan at-tajawuz ya wasi' al-maghfira يا باسط اليدين بالرحمة يا سامع كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا كريم الصفي يا عظيم المن يا مقيل العثرات يا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي أسألك ألا تشوه خلقتي ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار على كلام عدلال سيدنا جبريل جنا عدلال نيك على كلام kana fa ko patron ko nan dima ni be nin kalam Allah nara nema wonne makal fila ta boshi la ay dadda ko min gati sawra yela ma ta do be yela ma yelle do be miskin be ko wati min asra dama de warablum do be koy sani be nin kalam don on me barka da alay matlaka ngana man wala nyuma na le sobu yanga ta chaman be utaraka bo anka ibe junumu ga sta ta sabi tenna ibe junumu ta sabi ka dala ibe junumu ga mata don ni yake ala tlawandu ka ayafa da amma fo anye ski ako suratu ali imran ko to ala ko sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat للمتقين يفلي دوبي سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء وسورة الحديد تاي من سورة آل عمران تاي يا فهم يا أكو أعدت للمتقين جاء على يسرى بقى أمسك على كتاك نسابي يا فاين على فين من سورة آية عند بنغي مؤمن من على كتاك على كتاك يبتلك يا فاين نافع على أرد يافو سكي أكو جوري أكو عدة للمتقين قال جرين لسه لما قبل على يسرى جوني على يسرى جوني أكو الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين أيوة جنوندو والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله أقول ولم يسروا على ما فعلوا ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون يكوجو يرادو كوجو نسيكوي على يافا ما دومياكا أكو أنا يسا جيني ما منهم به سرقبو كدي فاندوما كدي فاما كدي باما كدي سنجيما كدي سلامة فاندوما في السراء ني بنويالا والضراء هل دي بجليالا على سو مسرو جلابي يرجع جلابي كا على سو مسرو ايه بجليالا دون من كما فلادي مسا ايه ما غوبه كما دلا يي كما تجيل توري بلو كما تورا فانا نادو سغال ما غوبه مغانا يو دوما بجليا كونو مسا على سو سو ديبو منو be kuto geleya kono o be nchini mo so no ba tla oni alaka jonje o le de gal sega berla banga boya parce que nye yomani yomun laka wa yomun alayka adar jamana e don flado kelinte kelembika ni tay domi e gani mango kono ni mbika no na labi ko don أعرف ربك في الرخاء يعرفك في الشدة إما دون نيبك نغيالا على الدون كان يمونجي نيبو لك على يفنى إلى كودون وده يسو دوبي مرو من بينو مغوصو نين ندو من مسالما أبي أمي بي إني هرنا يا ولد بكك على كتا أيوم مسالما دولين كانونين نسيما أنا دوين هنا سانجري من نيرو دون sanjire ne rodo imane rodo
imani yaro do min ko mi bulu yo dun san o bana o tuma sa ya don sa go jonno be ala bulu nani tekele iste bi bo ga dama o de yunfiquna fi sarra wa dharra ay mu faqadaka wal kadhimin al ghaiza kadmu al ghaiza ga ngojo ma min munako funu takun funu e jumay ma e mone duila ikamunyo ka kunu kan ayara fiu ski kadmu ga ghaiza ga non de moni mon ka sonyi o kan la da yode والعافين عن الناس وتبنغو مما وجهوا من كل بيا فوما والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس اكو تقول والله يحب المحسنين على بني من قالوا كانوا ده من فوق سلتاب نيرو سنجي كونو سنجي دو دين دو بد نيكرو غليا كدولا فوق غليا niko gele bese gele dambe na jerina iba kemina abikono ko o ta hera zoro gete ta hera titai nini bi bolo diri made atote bolo imashuko te guje ski imashuko waite guje fene shuko duje na ala na hera ke ya blinga ski minera na ko e o hera zoro do o mi hera zoro sa kuma imbo de kunga ni mo ne fole min du la ukun kana la je ikala la jala mi ato ni de ko ranti bolo ala mi to koro ngono kana fendi made o wala do e kan yuman kan ne ban ala be do fare ku o de la in shakartum la azidannakum la in shakartum la azidannakum ala ne barka de fem de nefe bo fem mun di fe mun yi soro sa fe mun yi so wati gele ya mun so kano legendo mun e gele sima here ko liye o mo de ala kan barka dai barka dai alhamdulillah rabbil alamin o te barka dai mo fiye warti ki gis ki fa non jor alhamdulillah rabbil alamin mo warduma ay yella la de yellu la de ma ala barka da warti ga barka da de ika fem bo ka di fa ndawma o de ala barka o de barka dai ala yemin kenye mba nyumando ye ma ibe non dika ngani ya daka sa ibe ngani ya min daka ala bo onyaye wal kadhimina al ghaiza kadmu al ghaiza ka gele ma fe membe bere jene mo robo de ke o to ko be wadi ko so ni mo nu ngwanza ma yi ni fo mo nu jumonge mo nu jumongo so de annan qur'ana aya wala suratul hijr kono aku wala za na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ni arjina don sera afa giya bara bi da do arjina kono yi juguman chamange maula yi mona chamam do imana mama na hera so chuko ne kono ino mo joga so mo godo mona bila okay ino mona bita ne bi misra karsala na arjina don na latre alba fe ma karsa inda karsa imeda ay minkira o ya wada ma denyo ngwansa ni nyon che ay baraka ne ala ne jenama otma ekani mine ekimakun ye mimbi kono ko toyi nimre karsa e minkila muni ki maku ka o tay toy atoy ka gere feno de bes de skuna no ma po fiu mune remenete ba o de relie jiro fene wala bolo mi o min doro be reli ko ko ka bo de skuna piu ni ya mista kaso ma min be ni ma fe ka afrasa ka kenen ni kala min na re mikro o be jaye ke tibi fani baka ودي كتم الغيظية هو العافين عن الناس ما من بيا فك غوما تي يا فما غوما فك سورة جوما نكيلا يا فما كي سورة سبيه كاجرو سرا ودي يا فاي نبي يا فما غوما اخا سورة سبيه ne kasana dum ni genla ne ka herete skuye ndi nga herete kuye iga hereka idon to ga hereka ebe hera min gode be dofare do ro Allah taala roski ko wallahu yuhibbul muslimin ala ben mangala kan de aywa al muhsinu man ben yamma bi sigati ism al fa'il wallahu yuhibbul muslimina ism al fa'il do man kelo ala bolu kanu ako walladina mu'minu ala yasrana joni aywa idha fa'alu fahishatan ni ko juuke
kuma jugu be bara jugu be kuma jugu obe la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli wa yakrahu jugu ma fanin ni mo banen ni ka kuma fo mo ma min ba toro olde kuma jugu hal ni faninde hal ni baninde kuma do be ba dama de nyon toro sharia ala ko kale to fe afoko ye bo mo de bodo bon ni o nyona ke ono na nyon fo mo ma wel mi ye bara jugu ke jeneya amara selu bulo don wala muso bulo na nyon hal fleli shibike ko wala muso fle jurumbola wada ni dirmo da ba ko lil mu'minina yaghuddu mun dai san dai me jugo mina iba ke juguri ikale yesriya ni bi kishisa ikale yesriya ay ka yesriya bigro de be yara ko fatta ko la mastata'tu do be wal mana flesh ya galo bi kumbiri ta flentu do be ba fle ni an fle ko fa ni tubira ngode tubi daga bla anyi wodi be tubi daga anyi o tubi min daga anyi de o de kuso na faso na be tubi ni tubi do drum abane be bama arabiya fima Allahu akbar wodi walladina za fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zulmun nafsi yajma afako check rad lo mi ne do amay de e ko na mi ni ma kawariya ye do mi ayi so sa kigam ma la la to e kabla imma ye do e be la la to yala kana jena yake ni jena ma inde ni jena yake ni ma kawariya ye jena yake sidana ni bi sa nde wa aw zalamu anfusahum tamtam bi na bara kolo be jikika woni yadulum nafsiye abo ko mumuni yo mamuni ala sala joy mamuni nu ye ndoke zakarullah ala kusba ala ka baba alika ala ne de ne ni baraka la jibalillah ni ni baraka ala ko de kadake ko ni ni ka be ni kila de zakarullah ay ka be ni kila o mina numa o waridatu bunu numa ninde ala yesra jon ka waridatu de dubinima o mi wada de mi isigile fem na afiya goche ibara so yo ma yeti la de abe kile ni dache mimba fi ibara so yo miriya mi mo fi o fele damfe no de arabul na bu blakana abucha agaje ngoma enyi won choro balla ko ti mirisa fami mo fi o do to ko warida fami num na mama wardo to bi ni makafa eti miri che yeni ke akonyo façon garasa fastaghfiru li dhunubihim wa ko ala ni baras nake ya fama o be ya fa yinu ke jinu akono o banya fa dhunuba jendo nuska jinu ya fa aywa illa allah masaka jinu ya fa na la fe wira do jinu ne flaka ke ma shi saka ya fa ni alate wa aben kalama ninu ma ya fa yina fa bina akolobo na ayo futma ko wala yusirru ala ma fa'alu ye bara minke oni misara ngasa ma dunya ka ala isra jonte dunya la kutaka ni to adama dindi adama din ala kuta ibe shetane che ba bolo shetane biseka ya akaya maru kan fiye shetane oldi ba akaya maru kan fiye na la tikalendo parce que do be korobo ni ala kuta ala bolo ka laje ku korobo nay ta chodi c'est-à-dire ni mena la tiya karsama yala besi ngasine katane ala mawata singa tamma do be kala kuta ko bu nyesh alama u be seran samani wakati be utedo ala kuta wala ni ne soro ala ne be ya fa yini e fe e ka ne sura ntanyo wala ke ble o do be nu claro lo tanyo ke fiu wala ko wala yusirru ala ma fa'alu o ye bara mingo ma dunya ka wa hum ya'lamun ba don ko ye bara ma ko jumundo ako wala ga wala yasra jum jazaahum salamun bu ya ala yo maghfiratun min rabbihim ya faduma wajannatun ana aljina forodo min domingo ni ya fasolla ya fa deso fika ya fa nyini mudi ko so aye aljina be so ni fem no yen aye fen duru fanye eywa
الصابرين الصادقين قانتين المنفقين مستغفرين بالأسحار سبالي ودي بالي جنا دي مغنى ما شركة سبالي لو دلائي سأمين فهم بالما مسوي يامبو أي سبالي عندي مسو أي سبالي ما سبالله سبالي بكوي هيري سبالي بي سبالي فصون بي أبكوي هيري سبالي فصون بي أبكوي هيري أنا فورياتي كلي فورياتي ودو بافوكو هني فورياتي انت سبالي كانوا تكلم معك مالا ملء وديتو أيوف على كده أكو فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون سبالي على لا يدي من تشيرو بنا ده كناتو ما تلمن بيجي يوني مزوني دونا كناتو كي بويك سبالي كابنون دالين دالا سبالي كو هيري يا إسا yin dangan yelente sabali ko here mai kana to ko ke bi yemin fodi en de fiyo ita ine sabali ne fukar de yade ma ce fukar de yate emi besini cero no bega kila ni sabal lendo min ba fa ko fukar de wallahi fukar de yate ni sabali ndamne ala bituka kodo kiye don doni ikase ka don ko ale ala bi kalama ta be di mai rode be ko do faso ube ko jugu do kila sa ijigila tikele mba iskele alabe akad ma mondo chima mimi ya kila siga fendi ma mimi ya kila siga o minna lefle o mfene wari datu doye adon ko ala bi kala ba sawali do fare ga sawali ga min flega na mimi ni to fuye akola valo hera ni min flega ni o to fuye sabali be ko here Allahu akbar ni mo de saballa يمسو يسبر لا فرلا والله الدوم بتقفو والله يسبر لا فرلا هل من دين سرو ألا بالوالدين كربك ديما ولو بيلتا هيجي كدوني كبلو كدوني كمسارة بلجي ليه فوت تشيه سبالي يسبر لا يكتشي يفو كنا نقولون كماشي kana ngalo ndi mashi oyere ko ma ngalo me ngina doni re chena muso bla ni ma ngalo ndi ko ni mo choka se abse banjo me ko ko ngalo me bo drone la doni undirisa ni ma ngalo ndi ko do kana ngalo ndi na boren gonda kana ngalo ndi ko fasila wallahi mi be ci yafu warati ge bi ko jaay kat mi ngalo ndi gaay kam ni ngalo ndi ma yasa bu kala masta ni ngalo ndi bunyado de be nyedala jiro de be ni ngalo ndi do ji mi ta ka boy do ngama be nyeshima ewa mun ba fo nyasa ni na wakile ni kibaduru wallahi nyasa obalawa ode yamunu la musi ha yaminu la mus iboro ay kallim min ma tun jana makon kallim min ma tun jana makon ki tuka ngalon tige wallahi ne as ode ka jugu fembe sani fer le ka sani fer fe mi do silama ni nyon che fui le fer fenna bara nyon yala ni le bu be fen fenna kana du islam yona na bena sani ge fo fen kilimpe aywa ibodi do aywa muamala kono bara nyon ya kono man na bena bu ide no fe idin e so nyu do ba kana o so fo so yendo sharatu beno do ne ka aywa ibe so yendo parce que muso e fenno de خلقت من ضلع أبلو وجماعة في الأرفان ما دقوا يعني يقولوا يندو الجلاكة دقوا ده ما بي بس كارثة سكتلي نين نيجي يقولوا يندو يبابلا نيجي يبابلا تسمعوا نو يا أبلي يبا سما أبتلي هذا ما دين جلاكة كله نيجي بورت ليزرا بكاري ومسوت بوش ودلا ala kana ko ta dara gala ka kulo dila akoni ya soro di ba fe ki magonya la ka goloni to kana fi batle ni o ki batle be kari blo ka be yejme no ki batle abe farla nyona de no ibaji ren to de ki magonya la ka sabala ka ko kan fene ala yamin fa ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdaruhum ako in ta'fu
wa tasfahu wa taghfiru la ko bale de anda bando mamni chugo mi bodo ni mo be na jengane ndo ni ma dili ka feya do bu dinge aben ni so mbala o te solution ay wallahi gem de solution ni ngane solution ni ko be ala kala ko yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru fado be bado be ni den fenke don nya haramu abigin ite dunia ngaso yere lebu de yere lebu no den sira bora jeni awolo jeni alamo ni yani so min bla wo so ne be la wo so ko lo be edela wallahi famino be dengen yala je ibita so no so ngolo de ba la di ko be no wayado ibado mzo ko ju kilebi sabali iti sabali dore ko so gwe afro ibo minge munyunde basima muso inde awolo namla muso ko ala ma ko nyumandia musola ko kelen fo ko nyumande musola ni min le bodo gila ka ni anni ki fe ki ni ka fo doro ne kan ha no te nyumandu la aye ni min le bodo gila ma shite di bisika muso le bodo ala usutro fena kono ko sobe Allahu akbar tena muso be ni basto le bu chamba muso ina chain ta do view tero de bisika ba kalama tere hagi mo fele te fenbo o tilla wa do de ni sata ka foko imso so meta nya etane o tere flara di mangay ni makko de kay ni ataju ko fi ate fo fi dum fraga kon men jaay anteru yi ni de kon men jaay ni te kon men jaay ala min fo ibade men ko de ke ibade men kadla aywa ibade men kadla شوفي صادقين والقانتين الا تسر في قبته الجنة اتسر في قلبته ايوه سبا اننا والمنفقين الجنة تسر في كسر غبو ايوه ودك سؤال جنو بي ولبدو كجاغو يا دمن تسسكو في الجنة ينين كسو ba muso man naid ngodo naid munimbo mina nimaloy mina ninga nyoy mina ninga soy naid munimbo nyi ay tasakile mo kata di karsala kawma ikake duye duminu mbesra alanye ibako yi luqman ko adema ko ya abnay Allah istad an la yaakula ta'amaka illa Allah wa niya illa Allah in jamma shi ga ne gadu fa la insira jom la insira jom no bi gadu men lo man kele no bo taye saraka do ye ko lo man kele arjina so do to do ye ski mo ko so mun fiqina kaman na afore ko mastah afore bun atharin ko sayyidina bakar kin ya ka balo boka kin ya balo boka joye mami ay ngalunda dem sola ha farla ngalunda rawka sayyidina bakar ye balo intige balo tigale na sura ala ba fe ma kan mune bo akun da sayyidina bakar toyewa akuma toyi ala ya toyewa ai aku wala ya tali ulul fadli minkum an yutu lil qurbi wal masakin wal muhajirin fi sabilillah aku wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allah min galonda sayyidina bakar demsola demso inu mami musodo ya alaka kirai bo kira ku mina demso in furusa fadimina kuni mina ni yale balma denye abe dumun dama o be ke sabuye ka le demso furusa ha faye dumun tigala o koso ay mo fo aywa ayaka ya fo be fot mana ko wala wala fadullah alaikum Qur'an falan no koy ma kelen defo ni jugo ko be kasalo ni gon jugo bi yalla wala fadullah alaikum fuma fada wala fadullah faka iba so ni gon jugo be bela Allahu akbar alaikum saman jabal de bulu wa rabatuhu
anaka hine o hine so la jere de inna arsalnaka rahmatan lil alamin lakra ko so ayo akafso mandani hina ko katlat mami kana yira ko ala te to ko raufur rahim asalla sakana ako wala yatari ulul fadli minkum nan yi kalikata dubin dinuma akwai yafa aka gawo kuna wali yafu wali yasfa ni ma ju man kila yafa na da yafa da ma de ipa kuna ni chudi oh sirge akara yi ni la fiu ko karsa ni ngana akara ni la fiu ko karsa ni ngana ne sabo yi mudiri ngagelene momuno de songo nga fiede momuno de dal jira kono o momuno sonne photo fle yinde kadum raidi abukar lu dimina kumina ali ngundu buy mbado idemso ski avec kera laban o de musodo idemso chei kera labande akali kera laban ni fokata se sina muso ka kuma do nyona yero ni muso yesu da muso tige ni muso jama foro ni be en kwansi ande kana ni tara min fe na ta boga ja ma ya ka man mi fidim pla ka di ma odu abe kuma mi fiyo kana la me ai shi ke kana la me ipa ko na ni mege di lawo abode fo no mana bodo do no ka sa rebe bo kana la me de ipa kuna kana ga gomi fuyi mafo aka dum mani dum igo du ngam pale na sai mi boka no mni o to dum mai sibye ala sai musu ne musu chama ta dro bi ni fe ha bi ni fe ga sabale kana musu ka sigara fa musu ye kana to musu ka adon ko ni bi ni kar sache hal ni dimina dokoro kana to doka adon fiu wani to ko chebau wanda chebau ye wanda chebau do be ni muso ko ronjo ngara abisi ka be wo roda ka fai e de chew do ye kana mbla to fola sina bagare era dimingodo masala ko ako sida bagare ko yi kali ako se on masaya ngafsa man jadi ma minu ma olukanu kali on masaya sedi ma minu ma auslamu la olukanu kali ku te hereke ma ujuye ku te hereke ubalmaye ku te hereke islamaye fandaw ni miskino ku so min may kokila ay yafa ala to ibona ya fara Allah lahu ay ra chama ngene ala ata fa ngaya fa bawa amu fe ni ma fa ala ka yafi mo ya fa mo ni ya fara mo ma ala be yafi ba o diba ala bulo arhamu man fil ardi aywa yarhamukum man fis sama man dugulu ga hinu la hinu la masam kama saaba sambe abe hinu la shiriya wal munfiqina ay non fa da kan sa wal mustaghfirina bil sahar skeni momni dugut la wali be noyima ni mumini way za ka galene dugut la wali be noyima ni willa fam ye ya fanyi ni ala fe wodde kek do chambe do bana wul dro milyaru de nyini kanu nyini ya fanyi ni ala fe nala ya fari ma dro million mina nala ya fari ma dro million junun do mo bele million zoro law uta mawari ni da fen ka adama de ni da fen ikanga soro musi mana yi ballala dro junun so bude yake o mudir mun waru kafiru be war soro islamu be desala nako ne bi yesa o kafiru be olu clean do kat islamu ka utela bi tien utela ala kana ko awen islamu ala na hede ka onye be ka kala wallahi esgile ni vle inin tori mbe jiro be ka ala yoro tori mbe jiro abeka ka ala yoro ayaw beda abaya ka dafe abde gen se baka
Yibes tabiya bara min ngana ke na nya ni bolo aljina la rasorlo o te nya galabali misal mana nya tay ngana make ay do fa ñolo ako suratu shura ko walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la ba'u fil ard walakin yunzilu bi qadari ma yasha na be fesa ata be gat misri gat layla aba di ma don non parce que ni war ci aro ta misri o chere na la bi fe aba fi ka bato femin bi balis no wala ale bato tuma abo fe sana chima ibe wuli na o gara so yeso onu ke wala ma gara man ka yeso onu ke wala ma nyere ke de bi yeso ina wuli do be no stra dro nyere ke binula bonati ko wala do be seli na la wala ma ko me karsa fa akara to fiu ni la ka temaka ularti tabi kam fiu boni wala ibe do min ka ke astaghfirullah de chayala ala kala ma fo ako nabilla luqman ko adema ako akthar allahumma aghfir li ako ndin o chaya ako fa inna lillahi sa'atin la turaddu kuni bo kalamat mawt ma fa allahumma aghfir li ala ya fama na la ya fari badro fama bina abana amma dir gafiye don la shufa ala kira sallallahu alaihi wasallam ani amma aishta abu fi yadum amma aishta fi yadum shufa la do kila jira be nafla seli abe nafla seli la dro ayama aishta lawli ko ya humayra edin blini ko wala ko shene lilatul qadr shi ayo fo mfana wala o selita ama fenge ayisi aba fe akanga minge ako me ala kirala parce que ni ibe fandala min nege min tege gili bolo adi nunge ma katikiye ala kira sallallahu alaihi wasallam ala di anga nege betige lanye sahih ala ma fuita kumfe ama ajta ayisi kira yara kan flasel mame na salam la ama ko ego yara letara wadola ni ma ta kere fe aben na fla kun daga la jaya kira misali ma ba kere fe aba sunya ni nana ale soro dron na fla sabi na fla soro ke mago de la folo parce que au frère bato ni ala fi mun ale ga na fla sel bayin ku yemuni ليكون عبدا شكورا لله أكيد جوني جم بركة من دا علي شكور ديوي بصيغة المفاعلة أيوة أنا كم بلاسلي أي سيما يستوقع نشينا دو نعم من فوق أقام قبافة اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة أقول يا فين ألفه إكل لافيين ألفه نعلى يا فريمة ناي لافيا يفصلون سبعي كي لافيا يفرقلولا ويجنيه كي لافيا يكدين لا دول لافيا من الدين لا parce que beka ala batu ta do dalen to ci ko kele shido ko batu ci wala o tikela ma lafiya wallahi ma lafiya fo ma ka lafiya ka dina kono de yere ninge inni dale mbaka ko ni nyana bon o fere ci wodo de ala badi aka jowma na ya di ma dre be lafiya way bo min ko o be ndo ki lafiya ifar ko la ki lafiya ka dina kono ki lafiya lahara bana ay ko kaka min sabade ke bon nala bi la fa farko la ha farko bana shitila mimi balala batola e bele ba hakli ki shitila hakli wuli shitila ne bele ba de do be ka kenan asal lafiya ren tada hakli lafleno hakli bananendo ne hakli bananendo do ma lafiya ni lafiya ga dina kono ina bato ni chini ni minke idale bala ko be no bibo
wallahi dokara kan fila ka fisa ni dokara kan kɛmɛ seli ye sugu kɔnɔ arakan fila dokara kan fila seli arakan fila ko seli su kɔnɔ o ka fisa ni dokara kan kɛmɛ seli ye i b'a sɔrɔ arakan fila tigi b'a ta seli a hakili sigilen bɛ ni tuma ani na ni tuma naani bɔra yen dɔrɔn bato la a tiɲɛna a hakili sigilen bɛ i b'o arakan fila min seli n'i tilala n'i bolo kɔrɔta ala me yafa ɲini fɛ ale ka ne lafiya komi a ye min fɔ an ma inna allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata ad-da'ima fi ad-din wa ad-dunya wal akhirah ni duwawu jaabira dɔrɔn a banna ni yafa kɛli ma dɔrɔn ala bolo dugu mana jɛ a diyara i ye dɔ bɛ n'i sigilen sɔrɔ ka dɔ gun i la a ma diya i ye dɔ bɛ n'i sigilen sɔrɔ ka dɔ gun i la parce que foyi tɛ yen min bɛ don i n'a cɛ parce que ko ala kɛra ko inna rajula la yuhrama min rizqihi bi dhanbin yusibuhu cɛ o bɛ se k'i bali garisɛgɛ la ni jurumu ye i ye jurumu ko min kɛ o bɛ bana min i ni garisɛgɛ cɛ n'a bɛ ten ni garisɛgɛ ko walahi o tuma ne y'a daminɛ sisan garisɛgɛ in kama an bɛ to ka nafila seli garisɛgɛ bɛ na est ce que baraji bɛ nafila seli na fo ka ja ne b'a f'i ye fɔlɔ n'i y'a daminɛ a bɛ se yɔrɔ dɔ la ni tɛmɛ naani nana i tɛ garisɛgɛ in lajɛ dun i bɛ barika da la a sera ka arakan fila min seli nɔgɔya i ye o de bɛ na garisɛgɛ in bɛ dɔgɔya kɔnɔ garisɛgɛ bɛ dɔgɔya kɔnɔ o tuma alifadaya o fi i mana ye ko fana o dɛ fana o bɛ na o cogo de la n m'a f'i ye ko an bɛna don tasawufu an bɛna darisu taw la mɔgɔw ka se k'a dɔn min don e y'a daminɛ e miiri ye wari ye wari tora ka na arakan fila in nana diya i ye ka tɛmɛ wari kan n'o kɛra sababu a b'a manika ko k'a caman suuri kan parce que a tɛ fɛn ɲɛ ye bilen n'o tɛ i bɛ nasɔngɔ ɲini na tuma min n'a cayara dɔrɔn i b'a dabila misa n'a nana kɛ a cayara dɔ farali ka bato kan u b'a fɔ ma ko k'a caya ko a tɛ foyi sɔrɔ tɛ fɛn tiɲɛ karisa ye dun ala bɛ adamaden kalama dɛ ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu ako wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ala bɛ adamaden kalama ko jugu surga min fɛn duuru sabali tiɲɛ bato ka saraka bɔ ani ka yafa ɲini ala fɛ dugutila fɛ nin fɛn duuru de bɛ alijinɛ di mɔgɔw ma a ko a ye zarati ta a ko kanu qalila min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna alijinɛ tɛ sɔrɔ f'a ka sɔrɔ i siri ɲɛna ala ye bɛ si ɲɛna caman de kɛ ala ye tɛ dɔw bɛ i bɛ tila ka yafa ɲini ala fɛ bɛɛ jurumutɔ bɛɛ ni dɛmɛ maa min fɛ i jurumu ka ca bi fo ka se muso b'i fɛ jurumu ka ca fo ka se f'i ka yafa de ɲini ala fɛ n'i ma yafa ɲini ala fɛ e ni sɛgɛn tɛ ban bi musow ka ca denw ka ca hami wɛrɛ nana min tɛ ala ko ye an ni sɛgɛn ni fantanya de bɛ ɲɔgɔn na sa fo jiw ka ɲɛsin ala ma ka yafa ɲini a fɛ ni yafa bɛ ɲini ala fɛ dɔrɔn ko ala ma kana lahu liyu'adhibahum wa anta fihim ala ma ka mina de ka mantonw lasaba k'e t'u cɛrɔ a ko ni ne t'a dun wa ma kana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna ani a nana ni se bi sirati ismul fa'il wa ma kana allahu mu'adhibahum imma ma kɛ ala ta'ala ma kɛ ka mantonw lasaba baga ye ni hasirasi de di ala kira ma ka bila an bɛɛ ɲɛ wa hum yastaghfiruna u bɛ ka yafa ɲini ala fɛ o kɔrɔ sisan maa ma b'a astaghfirullah fɔ ala tɛ juguman s'i ma n'i ye dumuni nɛgɛzɛrɛn ta bɔ k'a yafa di ma ma asarra man istaghfara walaw aada fil yawmi alfa marra maa ma n'i b'a astaghfirullah fɔ i ma dumuni juru min kan hali n'i seginna juru kelen kan siɲɛ ba kelen tile kelen kɔnɔ i ma dumuni kan bon diinɛ bɛ sɔrɔ ni nin de ye ban fo k'a dɔn i ka sabali i ka funu kɔnɔ i y'a faamuya an ka dɔn duwawu tɔ sa an dɔra yafa stali yadayni birrahma
anserai modeka masami mbulu fla fense ne mini hinei ايوه ya basta liyadini birrahma don ni koro din koro kaddu misla na bebo hina dem ma shibolo bala de bulo fla fense ne menna jini ma fe nga doki tege ni bulo bo be doki tege bo namro ko bulo bulo fla tege ibe fe no de fo mi ma to be ki tege jom bala fa man ta jara wari abu no sigilen soro ya maja wari abu sigilen soro utita na fa fiyo wannan no bala ta bafina ma taraba ko mitlaqana abina ali balata ali ta sagen warta sagen na Allah ta sagen ta Allah o jom bala fa mun bi so degre madi ala insana ambo ala insana kele ne ka ايوه ala insana de bi so ma ويا سامع كل najwan gundo fo gundo fo du kulo kala tulo babela masabin tulo gundo bela ايوه ayo ninga chasa boy akachane waro be gundo min fo nyowa tulo bola kono be min fo nyowa tulo bola adama do min fo nyowa tulo bola jiro be min fo nyowa tulo bola malika be min fo nyowa tulo bola damfen be gundo fala tulo babela jelina wallahi bushi be fa min fo maison blanche la ala tulo bala mure sumani no mure fali no abonduma de masala bolo folo ha ya muntaha kulli shakwa dama kashi bela jelen da nyoro dama kashi be wallahi palestine o be dama kashi be ala tulo bala wallahi abinu jabi ha wallahi abu jabi adaya ale tayo ngasa tadi muhammad dama kashi ya tarja fi ka jigla ta damno na folo ka soke insha Allah ويا كريم السفهي مسابين التمنغا كبون وجهو ادي ما العفو انت منوكا اكيد يا فاكا ادي مسافي يجو ما باك مسامينا ايا دون كتلك تبا كاما تراسيسيه كفوكا يا دون اما نو شيء كفوكا لا يا دون نورينغابو ويا أديم المني مسابين فرنسيه كبون فرنسيه بونيا shirga iba so resta na ginyala iba wuloro mi goro bayida osara kito famin kiran ka fenyini ka di ibe balonoi fasara itara la mo yoro la sa idira mo de mako ka shindi idira mo de mako ka hagilitu ila mun be shindima o bina hina mingila o hina wullala ka hina dilla ya adimal manni idale me ibes no minge mi fenti soro parce que ma yere de yere wulo de ibe hagilito la katba waldenga ibe mi mulo abeka dokiye na sa sega ibabe mingi ate ko ke ne ala de be fenki minga bodi adimal manni ويا مقيل الأثرات wanda an ba hagis giroy imana sayin cirante wo sayin cirante ni ko ala ko ne ni ga ya fama ko yo boroto ta ndi ni gawla no boroto ye sayin ya la ko da min nyo boroto mana ndi ni gaw sara la bli ni ya la ko ta ke dro ya ngata do de black why ni ndati la maka ni tubila do ko bo iye tubi binge mo men mindi o fere borotora halakili o fere borotora ni boraro de kala tu de borotora ni ma fere ke yuma masa ka fere boroto o de ya muqila al atharati masami be mauka junum ko sen jiranta ko ya do ima da ba kuma kibe minge al hafawati wal atharati min badi kili ni progoto ka kibulo ni tu ka minge oteo نيو كنت على أبورتورا على أبورتو ينيس لامدي ويا مبتدئا بالنعم قبل استيقاظها مثلا من بفلوك النعمة دي ما كسر ما فويك نو بالنعمة واجبية ما فويك من النعمة واجبية اللي هنا ندرون قديمة كفلوك قديمة ابن يبادي بكم على اللي بيا إلامو يبادي بكم يفني عليها ima fuika level
abini wolo ni wolla aben nema min dima fiye min be dima ibeka dumuni min ge simbo meka ebulo beka bokelengele min to ko ala fadhkuru ala Allah alaka nema ay nema ki bulu siraka bulu beka jidi bulu kilinte ka jaka tema kilinga seyna ka jidi kilinte ka jaka tema kilinga yamu ngai nabe ni nema ki fuyi ima fuyi kai ade folla kake ninde ya mubtadi am bin ni'ami qabla istiqaqiha nasu ni sara balqi ya masa iye bato damne abise ka foko ibe ka bato minge ku ibe ka min so ko o sababu yoyi ni ma fuyi kai folo ka folo ka feddi na so make sidna jibril ndi kirama aldin nan da kirama ya rabbi ya nemma ya sayyidi nega kotigi wa ya maulaya nega kusumi yoro wa ya ghayata rabati fem ben na be danye me fem fe dnye kono e me de fe katima beka na abetara be beta guwe ala de de abedai ski as'aluka yen tam mun baba fosa ibena mun fo ko ala ne be dele Allah tushawiya khilqati nenda chugo yenda da chugo minga ikana o yelma bibala tashwibi yaro mun tashwido fiye shitara da kun cika in ka tame dan fan bekan iblisa kabila bare su yuduma adamai na ala ya de aya sauro ya yelma pew ibe wara bilen chemo ko to ayele man me ka kete mun fule bo le me ko nyi shisa ko sin sambe nye chilibe ajojan fa gaji nye tile titane ka chi jojan fa gaji bo mo shinu bala na ile niya e wara blink mo bi chumna ka kuno tetereta yaro tashwir kanu ala blogo ju tashwir khilqa la ilaha illa allah do mana do kun kelinga banna do bayeto tashwir bina mana ibago ne karsa do dare yemmi yele ma chwode serama bo nala inema dima ni bedin do winkara wallahi ya dille min qala an la tushawwiya khilqati ikan da chugo ikan anyagami bi bala'i dunya ni jiye balawiye wala bi adhabin nar kana ila man Allah la zabai min sorlen do ni bake ma jabirima ala doni min dima to boshila ay hakil min kalfi de mana shi sura chugo ke boshila ay dadda chugo min ni nyindin ni dafalon bessa ni nye ya famuya o yi tay o to benengo labango nyuma abo no ye lara la saba abi kishi tan ka boma sayyidina jibril nan do de di alakaram sallallahu alaihi wasallam lamo odo ambe anga chienko kumaka ka famba anga chienko kumaka chienko yin amba yin aslamo fe o ka chienko tasabela chien mungoso benga ke so kono wallahi na ya ashiya binga ka bo shiya ke binga ko ninde denga horoba e o ke hagil to adogola fa sala ka wala mindo o be dima e ke hagil to dogola ne ya fiya na mena natli na kalo saba yafo kalo saba natli na ni na bolo ka bunga ta fene anyete dogola nto anyo muna ade bon ni na folo taraka doma ka dogo to na folo taraka doma ka dogo to mumina jeni mumina kana mo jeni ba balawo mumina nyogon bon ko tella adugo kirdo kera bo ngotri bal bayna koron dogo che ku jolo no tribunal la do sel la ka boka bi kasa atman ta junu ni za dogo ya bokorote de la wadugo na damna na kashil de ba ko fe amba fo musoye muso awde taya addunya awde dun soro muso na ce fatura ka addu'un to
ka telin k'a fɔ ne den ka dɔgɔ a y'a dɔn k'a kalifa a kɔrɔkɛ la o k'i hakili to a la a b'a kalifa a bɛ ban tiɲɛ tilali ma n'a kalifara e kelen de bɛna tun ka wuli ka sabara ta ka don mɔgɔw kan k'a fɔ an cɛ fatura a denkɛ fɔlɔ y'an ka nafolo bɛɛ dun a ma denkɛ fɔlɔ in ma dun gansan ko aw de y'a sigi an nɛngalamajanw k'a fɔ k'a y'a d'a ma n'o tɛ kabini ala ye diɲɛ da ni maa fatura tiɲɛ fɔlɔw bɛ yen dugukolo kan waati bɛɛ hali sisan a bɛ yen dɔ bɛ tiɲɛ ta fɔ n'o dɔn ayi o ye farali ye muso de ka kɛ k'o ye farali ye kana jɔrɔ i den na ko n'a ka dɔgɔ a niyɔrɔnin min bɛ d'a ma a ye to ka fara ɲɔgɔn kan n'o niyɔrɔnin ye a ka participation kɛ du baloli la n'o kɛra ani du balo na mɔ n'a ni du balo mɔna n'i ye dugu d'a ma a bɛ o balo cogo ɲɛ dɔn masa n'a ma kɛ ten ni a ma sɔn ka tiɲɛw tila mankan bɛ wuli ni mankan wulila a bɛ ɲɔgɔn faga ka ban dɔw bɛ sa ka ban ka sɔrɔ du jɔlen bɛ yen tilali ma se du ma dɔw bɛ sa ka du yɛrɛ gansan o ni a n'a muso u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn faga ka ban tɛ di muso mɔgɔw ma halisa a dɔ bɛ yan u bɛ sɛnɛ n'an yɛrɛ fɛ yen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o dugukolo ko la u bɛ ka ɲɔgɔn ka dɔ sara ko bɔra kɔrɔtɛla de k'o faga ko dɔ sa k'u taara baarajugu de k'o kama u bɛ ka ɲɔgɔn faga k'a ban a foroko kuma ma se ka fɔ fɔlɔ sirokɛ foroko n'u taara foro suma sisan ka taa bɛɛ ta yiri la n'a y'i diya n'i b'i ta feere a feere fa bɛ se ka foro jɔ fa bɛ se k'a baara jɔnw ye foro baara ye anw fɛ yan wa i mana foro du kɔnɔ bila faw tɛ olu tɛ foro baara la o tuma a ye tilali kɛ ni tilali kɛra